Ete muito. Ele caminha de virar que ele morreu, não mas ele também era de melação. O tá bom. Awa hage to mena iro ara. O fiere o tá bom ya ngate. Ni um dá para tu. Ira ka jawa so ni ni ta ni bet gele ni la so ni na. O vega ni ni. Ai te mu ira ga ni ya. Ni bra boni ya ni. Tu sha dan fe. Hawa stress le ni sa wala boni na ne jono no ni ya ni be boni ya ni ta boni. Ko tele ka mai se ya. Let's come to my new put up way at the man. Obey me for never put up where. Ever no new. Ah? Jilmon for blue, catching for the aim fish or an independent thing, and also the new year. You being the feather of the water. Naming every way and be fatalia. Ah? A fatalia. Somebody who can imagine Poker or money. Ni bedo wa ife penda neka oda neka memi ni masauta fine o wala pe ali shini bese ya di fatai fatandi hawa yek man fa befe kasika na ngala Sofia ali shini ya di fatai Muda. Hah? Ko Sofia perdi kenega. Oh, ferege yi ke wuli. Ferege, telepon ya wuli. Atalia. Elle a signé Foucault. Elle doit y faire la tête. À quel moment c'est là pour la île là? On m'a dit. Ito bakuna ito wale basa ikula abasa wala ibasa ila kufuita wale takwela tunale wala ila bonjour foi qui va m'assurer que ko Sofia mangene alors Allô? Après, toi, je comprends la c'est ça. Ah Attends. Il est là. Ko Sofia perdi kenega primitive. Allah bakika. Tu as dit quoi? Il est mort de faille, voilà, qui t'a fait. Oh, allez, les balles, moi, comment. Il va kuna. Non. Chakole fola ay bofla la idi ja yule na mawuli wallahi mrim nabi fa yo naya wadala ayna dalaka ini bahaya tuh deh. Ça va. Quoi gars? John. Pour le passer. Non, pas fait. Et toi? Ne to la vie. La vie. La vie nak mo fegi ni ngana magi mabashi. Oui. Ini demno beto, ini musoro beto wate me kare ona. Musodo. Kuma be so ko ma bete me ula fa beto beto wata sugula nyon fere. Me ta tigi to ona. Ne ba to goro. Atogoro go Sofia. Ne be Sofia do. Wala. Ne ya ke musoro. Aha. Me ne be fega do na siriba do nganye yere. Ni don te fle. Kabi dem sen yala. Ne na be nyoko do fosita. Yafu. Ma ko suriya. Ne fulle no bi ngol. Me are dun sa. Abi. Era ba no so fulle ne.
Abacela. Meu. Ega mune ba. Ai foi nega foi ta bulu ko mi nya famala mari wa me to ka teme kare kono ula fe so ma wa me santi ai taro na soro kura so wa mu si nyo ko wa taro o se ma so a bien yere de foi talo ah okay ni ai benga fuli fo ya me okay ni chin barai sambol ah non oh Ay, kaya ratul. ha Kaya ratul. ne ma kale nya mi tafio Ay, jangan ka tahu. kan kuna mudila ata ino wala mo ba la Belki شوفي يا فاطمة وسارة dem so he iti to ne kesere mada yi ha kesere mada mi do e puis akara do ya ka bo e fio dem so ye mi ka to iye pour mi ka so ko ne ni ma to wallahi irisa mondo o iso fole be jade mema gratitude ale de wor bala ile mi ka kan ha ka ala tala mina ka walde ki ko ga ko kuna ce ikira kuma fe ko ikira kuma amba wol la danza docteur ke la bu ko dem so ko ce a fo ce ne ke ibo kuda et puis ne ka mo de fa so ko ne ni ba kuma sai mu de fula ke la kuma katia anana mbara ala kuma katia ni ma fa ila kai ni bodo so ni ka walde ni mo fa iye katla ko fo ko sitai ka fo ma kai ni walde ni ka e je sabali sandoni yo kuju yere ne de ke ni de kuju che ibrahim ko le fa ibo kiti do ko le che ibrahim ni ke mo bisa doni ibrahim ni ke ni mo bisa wallahi kiti ti yefi wallahi ni ma sabali noni te yemu ni ba so la matini e pe matini ja ko fiye ngoro mi ana fiye la sita e be ari nan tere aba ba la voyage la jo adina tere so ni wala mo na ko de ni e be ay mana wuli de dem so ko mane bo so tate adon ta brota bon anga be ko de bo so tate sa kono bara ba ke kie min tay o bra lo ka fo ka den adem bra fa mana mana kula wallahi suma allah wa to plante na da asile maya ni la fuita de ba ki yo ki lo e fanga anya tele mina so fanga ai bre force wa ka ko kibra mo kele ba andoni alja ko fi fato dite ina kuma ta kanuna kuma fu wa to rabba ma ne ma dawo ne so fene wallahi de fabre ai braki na ma ko motion te kadai mai da fu kunya mode woto fle ndata la bi mbitala usiri ndala para ai so samata ne ki sasi zoro voilà ima fo ki yo boro jute ki yo ka jute ha a che murere ka na te ke murere ka bo so le ka kala ne ni mo ye muso fena fu lai i wo ta so jane ta sababu kufa ngome ke iko bola tumuni iko to takara le ibati ile bito le ibati o do ka wo plani wo ya do ke ifa nto to iyo na fa de iba fa bi ya mo de kali ho atikena no ko ha ko no si ne ko ko na nyati te kuma tena wonya na sa alhamdulillah rabbil alamin mallan ni yere yere fu ni kele ya jama fu shi ala
n'a fi jɔkɔrɔ bila don ja ne bɛ kuma e fɛ yan e k'i ta bɛɛ ka tɔ tora ne ta de sisan n'a dafalen sɔrɔ Sofia, minha frase. Oh, ça va? Ça va. Mais était ni mon coétant. Une jolie migi qu'on avait 40 minutes bon. Ou bien pour le tiwara tenela. Non, c'est ça. Il va me mettre un tiro. Tu me donnes un assez mort. Tu me vois des Oh, mouti. Et tu as une nouvelle fille. Un monsieur qui fire là, qui kenika. Ni ta casse, ça va demain. Et à checker un docteur sur là. Pas comment tu es. Awa. Neni deni ma menyon ale. Mais ne b'a dɔn mɔgɔ min ye nin tɛ baga mɔgɔ ma. Deni bɛ mɔgɔ bonya wa a ladamunen don quoi. Donc deni bɛ mɔgɔ bonya a ladamunen don. Ne yɛrɛ tɛ mɔgɔ bonya ne ma ladamu. E ka kuma in b'o de yira. Ne m'o f'i ye. N kɔni bɛ kuma kelen f'i ye. Ne ta kun ye de ne tagara fɔ ko n ta ye den ye pour que I ni cɛ bɛ se ka fɛrɛ. Mais kɔnɔtiɲɛko kuma n da t'a la bi n sen t'a la bi. Hali lahara n tɛ ɲininka. E bɛ ka ɲinɛ min kɔ dɛ. Mɔgɔ I bɛ fɛn min ye sunkalo la n'i y'o sɔrɔ sunkaloma kɔnɔ la yɔrɔ ye Ala ta ye. Mɔgɔ de karamɔgɔ tɛ ne ka laɲiniba de b'o ye wala den in a ta saya. O kɛlen fɛnɛ ye alihamudulilayi e sen t'a la e k'a to ne ma dɔrɔn ne yɛrɛ b'o ko tɔ ji. Ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna kɔni ne da foyi tɛ nin na a problème foyi tɛ ta ka ɲɛsin ne ma bilen. I b'i jija n'a tɔ ye. E bɛ lamini nafa e m'o kɛ yan. A banna. Mun wɛrɛ de bɛ yen. Foyi tɛ. Ne y'a f'i ɲɛna ten dɔrɔn sani muso n'i ka fɛn to ne yɛrɛ bɛ se k'a tɔ ji. Allo Bozo. Wala nga cɛ ye bila ci min na wa m'a sira kan wa. Awɔ. A ka di I ka sɔrɔ a ka kare kɔfɛ wa kare filanan min bɛ sɔrɔ yen. Awɔ parce que ɲɛ bɛ fɛn dɔ la ka kun ka di n ye ko n ka k'i yɛrɛ ɲɛ wagalen ɲɛna wa. Wa o fana la k'ale ka di wa. Oui.
e bila la mina e mo kɛ ba a ko to toni ma ma fa mo mɔgɔ si tɛna dɔn du kɔnɔ k'a fɔ ko ne de ye bila ka taga fɔ ko i tɛ Sofiya den mɔgɔ t'o dɔn ne e m'o fɔ ne m'o fɔ ne yɛrɛ kɔni ne tɛna fɔ ɲɛ diɲɛ wuli cɛ ne kɔni yɛrɛ ya awa n'i bɛ kɔnɔtiɲɛ kisa dɔn i tɛ nin fɔ da la k'a fɔ n'i ye kɔnɔ tiɲɛ i ye nin bɔ de i ye mɔgɔ de faga ni problème i kungo de don i ye n faamu ne da foyi tɛ nin na tɛ e bɛ ka ɲinɛ min kɔ ale de pere i kɛnɛ kan ne ma baga ma k'a kɔnɔ tiɲɛ ale de y'i kɛnɛ wallahi n bɛ den dɔn mɔgɔ min ye a tɛ baga mɔgɔ ma kana fɔ k'i b'a dépense ka ne kan awa an bɛ mun kuma la mon frère ye kuma fɔ sigi a kan tan non ne ma foyi fɔ chef e ma foyi fɔ awa n'an kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn e bɛ ne sɔrɔ so in na donc nin ko in bɛɛ lajɛlen bɛ ka manigase e de nɔ don Bozo ne nɔ ye mun ye i bolo ne ma ko kuma mɛn mais mon frère n bɛ tila awa la min e la awa a filɛ dɛ i ye problème lase n ma n ta tɛ problème min e de ye problème lase ne ma e de ye problème lase ne ma i meleke n ka ville filɛ i bɛna ni cɛ bila ɲɔgɔn ni mɔgɔ tɔɔrɔ la wa ne kɔni bɛ kelen f'i ye awa nin tɛ kɛ ne donni ye ne cɛkisɛ ne fana bɛ n yɛrɛ dɔn